Ambalima bamananga mena Mali kono ani Mali ko kan foli ani walimando be kata aw bela jelema aw bisimila ko bi bamananga kuna foni soro lon kene ka mimina wala li chama kawe Mali kibarew ani jien fanwere kibarew la Sheikh Ahmed Tidiane amodenke Mohamed Kabir abetamala Mali jamana kono yanno wala sa kana foli bla silamaya dine manye maula aka utama insinfe atarabo kulukani kawe kulukani dine nyamowe wala sa kata foli bla ulu fanaye Uya bisimila kulukani misiri bari konna na Mukhtar Bagayugu Baba Keita Sherif la jabarani soto la wi femi soranga janga nyama dofe Sheikh Ahmad Tijani modenke mi na kundara anga jamana kan Muhammad Kabir karamogo chorno Ismail Ba kulukani ale na ka jamaaw ye a bisimila kata kumbe kabiri kilometri tan duru bonyongo ka sensen ka do kulukani dugu kono ka anga sigida mogo bela jele alhamdulillah ayro ya kera chugo mina ka dutigi fo ka dine nyemo fen fen almami ka bo kolokani misri bela jelen ani communauté misri bela jelen almami wana dine nyemo na wajulu kala ubea be istifada so be nafasro nin kumbeli na bi we shego ka kelma me alaka amina bela jelema alaka ke hijabu ye ka ke sutura chama samyam bankuna alaka nafa dama ka kunje ko dama herela ni suma soro la kono adunshi nyuma alaka dama jamana abe de ko mina bi ambanyina Allah subhanahu wa ta'ala fe ka maldeun kambe ku do dakelen fe ka bo dakelen fe e fitna min be alaka dunga o sebe ala ya ko kaka ala ya boyan koso ko ke ciba Muhammad alayhi salatu wassalam o la horma koso e Sheikhna Ahmad Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu bismillah bela jelen na ke chorno ba ale raka deme ala mahina ala wati kunguruni kono ni ngasoro ka wuli ka ziyara belebele boloda Ismail Ba ale raka chakoroba dayoro kata do donke kala ya fadeli ke chakoroba sanmanye katla ka dele ala fe ala se ka raka jiyala bonye ni chakoroba in kabara nyuma horomai aywa akuna jalendo na naleli tugu parkama kono kana ne dinambay kana fara ukan ko ka dinay ka kumbe kadaka ala le ko ce ka kalma mu warshi fuska ma fahina ko so kana dan fo ma bo mo golle tura kirano fe abana fa be hina la se la bela jelema o hina de la se bela jelema wala so an sojel na bagar sojel da bela de fara bela ilen taka dan tan sojamina leni kramo bay kumbeli ni dugolo inka Chorno Ismail Ba kam sorwa mi meso kono Shama Tijani modenke Muhammad Kabir atara fuli bla fenana ni soja mi be ala bara nyira kono aya dado olu bela jelena ko lulasi زيارة ود ومحبة وتجديد العهد طريقة تيجانية وتمتين الروابط التي تجمعنا مع هذا البلد الشقيق وتجمع المملكة المغربية الشريفة مع الجمهورية المالية الشقيقة وأتينا هنا لزيارة الإخوان وتفقد أحوال الزوايا هنا kulokan kaw ni sojara u farfonna ni ko nye ko sebe sabla kadaka donba nyuma doni ika dugula abi balaw mi nyoni ana bi hera mi do dugula ni daba ma erete jonshite o hakedon Sansande ani sibila komunikadion uluka jekulu min ba fe Mali kono yanno ujera ka sigido boluda karidon palais de la culture la Bamako wala sa kenya suba flaminini ulubiga joni dugu ko folen flanuna kanya folike uru bara ujokunda maka ame domina ina fokumimbi Maretu Jallo Samba Traoré nga Ousmane Sogore de benya folika nya kokunka Sansandeng sana ani sibila komini demunu sigile do jamana kono ani jamana koka kafara uka sigida nyema uka uye lajere boloda uni nyogonche palais de la culture Amadou Ampateba kono wala sa kenya somumbe ka jo ufe waseka udado alla halaula o temene kofe anu bisika deme soro togoya muna ka bo ma yorola sebe mamunu ye hakila nyuma bora ambalma munu sigilen do Côte d'Ivoire jamana ka krangene na Abidjan dugu kono wulude hakilnata ka anyuru wule ka anyinika yalma wene hakila meta hakila nyuma ndongal an hakila nyuma do nasira ka fara nyogon ka amse ka noba ko la kosebe bo doni biche ambe barana bo abe degun chama boyin parce que anga dugu kamine masina cercle de masina docteur Sounouman ta o la kana blafo markala bon ni markala ça fait 15 km mais dura de yoro de ayira ka fo vraiment markala docteur so dégradé là il faut que actuellement ira ka la janga docteur so do joindre am se ka matériel ñema ko fami kono fami scanner yani radio ni laboratoire tout damba bébé ka kono pour que anga dugu de nga se ka la fi anga jamana
kɔnɔdenw ka se ka lafiya a ŋɛnɛ ɲuman bɔra an ka mɔgɔw la o cogo de la. Bon hakilila ɲuman bɔra an na bon an bɛɛ wolola Sizani vraiment an y'a ye dɔgɔtɔrɔso ko degun mun b'a ka an baw ni an denw ni an musow na an kɔrɔw la vraiment an y'o de degun lajɛ k'a fɔ vraiment an k'a lajɛ an bɛ se ka lafiya da dɔ di an balimaw ma cogo min na o de hakilila nana na an wulila ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu ye ka wari ɲini dɔɔni dɔɔni an b'o dɔɔni dɔɔni ɲini de la toujours pour que ka se ka baara kɛ pour que ka se ka lafiya na an ka dugu kɔnɔ. Ni dɔgɔtɔrɔso in jɔra bi an b'a fɔ alhamdulilahi rabil alamina parce que an ka banabaatɔ bɛ bɔ k'u ta mobili la ka taa n'u ye Bamakɔ clinique baw waribaw de bɛ taa bɔ k'a di clinique la an denw fɛ pour que an bɛ se ka kɛnɛya cogo min na bi bi in na hali n'an k'an bɛ taa visite normale kɛ tant que n'i ma taa Segu clinique la i tɛ visite normale sɔrɔ Sizani sanni ka taa sɔrɔ k'a kɛ anw denw sɛgɛn bɛ u bɛ fɛn min sɔrɔ bi a bɛɛ bɛ taa bangebaaw kungo la bi i bɛ mobili passe mobili de ɲini ni mobili tɛ n'a se tɛ mun ye i bɛ personnel de louer k'i ka mɔgɔ ta ka taa n'a ye Segu ka taa a bila clinique la i tɛ ni clinique musaka ye i bɛ mobili min déplacer ka taa fana i b'o fana musaka bɔ. Jamana minisiri kɔrɔ Mamadu Farankali Keyita a ye a ka nisɔndiya jira kɛnɛ kɔnɔ wagati min na ni komini den ninnu sɔnna k'u ka kɛnɛ in denfaya ta k'a kalifa a la. Sɔgɔmada in na an nana ɲɔgɔnjɛrɛ la sannikaw maa o maa bɛ bɔ sanni n'i bɛ Bamakɔ yan minnu yɛrɛ bɛ sanni minnu bɛ kɔ kan bɛɛ nana fara ɲɔgɔn kan k'an kana ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa dɔgɔtɔrɔso ko min n'o bɛ sen na an ka se ka dɔɔni fɔ a la an yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɔn bɛn mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka bɛn sabati ka se ka dɔ fara bɛn kan sɔgɔmada in na an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔtɔrɔso ko a bɛ minnu bolo u y'a ɲɛfɔ an ye u y'a yira an na k'a fɔ baara in kab'a daminɛna baara in ma jɔ mais u mago bɛ mɔgɔw ka dɛmɛ na donc o de kɛra an farakun ye ɲɔgɔn kan ka bɛɛ lamɛn ka bɛɛ sensibiliser maa ma se kɛra fɛn min ye i se kɛra dɔrɔmɛ ye i se kɛra miliyɔn ye n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan dɔgɔtɔrɔso in bɛ se ka ban ka se ka nɔgɔya don ka se ka kɛnɛya don an ka denbaya kɔnɔ. Ni kɛnɛyaso min jɔli bɛ sen na n'a miiriya ɲuman bɔra Sansandeng ani Sibila komini den minnu sigilen don Côte d'Ivoire jamana kan a bɛ ka jɔ hectare 3 de kan n'o kan ka bɛn so 16 ma. Kelen o bɛ ɲɛsin denmisɛn furakɛyɔrɔw ma, naani o bɛna ɲɛsin maaw furakɛli yɔrɔw ma, naani wɛrɛ bɛ minnu bɛna ɲɛsin musojigiyɔrɔw ma, ka taa se maaw bisimilalikɛyɔrɔ ma ani ka taa se dɔkitɛri yɛrɛ dagayɔrɔ ma. Musaka min kan ka don so in labaarali senfɛ o bɛ se sefa wari miliyɔn caman de ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin furakɛlikɛ so in a bɛna kɛ sababu ye Sansandeng ani Sibila komini denw bolo ka fara u ni dugu minnu ka surun ɲɔgɔn na k'u ka furakɛli siraw nɔgɔya. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali ka ɲɛ a ka bi sɔrɔlenw na. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Buwake kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa sigiyɔrɔma 100 caman ɲɔgɔn na olu de ye wuli ka jɔ kɛ maa minnu don mamurulen jɛkulu kɔrɔ min kun bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ gbagbo tile la o maa kɔrɔw de don minnu kun bɛ ka mugu ni kisɛ ta Laurent Gbagbo ka fanga kama ni Alassane Dramane Ouattara nani u ye mugu ni kisɛ bila u y'a yɛrɛ k'a fɔ olu yɛrɛ fana mago bɛ u ta la barisa ka d'a kan bala sara bala wɛrɛ sara ni jugudi tɛna kɛ faso kɔnɔ fɛn dɔ ye k'a nin yɔrɔ ta ka jira a la tɔrɔmɔɲɔ min kan ka bila u ka bolo kan tɔrɔmɔɲɔnko yɛrɛ kɔfɛ u ka laɲini dɔ fana ye layidu min dara u ye k'a fɔ olu minnu ma se ka kɛ surasiw ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka lajɛ k'u don muruba tanna baarabolo dalen dɔ senfɛ u ko min ma ko opération de mobilisation désarmement réinsertion DDR u y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw m'o layidu ti mais barisa ka d'a kan hali bi o sen tɛ kɛ olu ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo daminɛ na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ laɲiniw olu sɛbɛkɔrɔ bonyana ka ɲɛsin jamana ɲɛmayaso ma mamurutilen jɛkulu kɔrɔw minnu gɛn kun bɛ ka mugu ni kisɛ ta Laurent Gbagbo ka fanga kama ne sigi k'a fɔ kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka na se jamanakuntigi kalataw ma Alassane Dramane Ouattara ni Laurent Gbagbo ni ɲɔgɔn cɛ ni Laurent Gbagbo ma se ka jɛn ni Alassane Dramane Ouattara ka sebaya sɔrɔli ye ni u ye Alassane dɛmɛ ka se ka Gbagbo yɛrɛ ka bɔ fanga na olu kun ye laɲini kɛ k'a fɔ tɔrɔmɔjɔ dɔ kun kan ka jɔ u ye u mago bɛɛ la a kɛra sababu ye ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sennɔ ye o yɔrɔ bɛ jamana ɲɛmayaso fana ye layidu ta ni ka nafolomugu dɔ jɔ u ye a kɛra sababu ye ni ka lakana bolofara dɔw tɔɔrɔ i n'a fɔ gendarmew ni force spéciale minnu bɛ yen olu fana kun bɛ k'a jira k'a fɔ u yɛrɛ b'a fɛ dɔ fana ka jɔ u ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana a ka sɔrɔ a dulon bɛ jiri min na ni u kama ko kakao chocolat lasulu ale bilama sɔngɔ binnen don a kɛra sababu ye Côte d'Ivoire ma ɲɛmɔgɔw ka yɛlɛma don u ka nafolo labaarataw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiriso minnu bɛ jamana kɔnɔ ka lajɛ ka dɔ bɔ olu musakaw la. Ni
Nigeria jamana ɲɛma Muhammadu Buhari mbogotigi 270 kɔ minnu dara ka taa ni u ye Boko Haram bamaji jɛkulu fɛ a sera ka 82 bɔ u bolo k'olu bisimila dimanche tɛmɛnen Nigeria duguba la Abuja an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ mbogotigi 82 ninnu bisimila la jamana ɲɛmaya so Muhammadu Buhari a ka directeur de cabinet fɛ mbogotigi ninnu dara pankuru de la ni o ye hélicoptère ye ka bɔ Maiduguri ni o ye Borno mara yɛrɛ duguba ye u kɛlen kɔfɛ ka sibiri su si ye ni kana bisimila minɛ Abuja duguba la ka bɛn ni dimanche ye mbogotigi ninnu maa caman y'a jira k'a fɔ u ka kɛnɛ u ni na hali n'o y'a sɔrɔla dɔw kɔni faribu bolilen bɛ ka bɔ u ka nka nin y'a san saba de ye u minɛnen don Boko Haram fɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye ko in sera ka sabati yɛrɛ jamana ɲɛmaw ye a lajɛ de u ni Boko Haram bamaji jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn k'a dɔ kan Boko Haram maa minɛnen minnu bɛ u bolo k'olu bila walasa u yɛrɛ bɛ se ka mbogotigi ninnu minɛnen dɔw di u ma bibi na mbogotigi tɔ Boko Haram bamaji jɛkulu bolo Sambisa Kungo bolo kɔnɔ a bɛ t'i jɔ maa 100 ani maa 10 ani maa 7 de la. O Nigeria jamana kelen kɔnɔ Muhammadu Buhari jamana ɲɛma y'i kunda dimanche don kelen Londres Angleterre faaba kan a bɛ taa furakɛli yɔrɔ la bawo a kun ka kuma cayalen kun don nin y'a kalo kelen de ye jamana ɲɛma yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiriw ka laadalasigi min bɛ kɛ ni u k'a ma ko conseil des ministres a tɛ ka se ka ye a kɛnɛ kan nka a yɛrɛ n'a nɔfɛmaw kɛ kun bɛ ka jira k'a fɔ hali n'ale tɛ ka ye ɲɛ la k'ale bɛ k'i to a ka so ni ka baara kɛ o ma maa caman kun minɛ o de kosɔn maa faamuyannenbaw ni maa kalannenba minnu bɛ Nigeria jamana kɔnɔ kɔsada in na olu ye badaki dɔ sɛbɛn k'u b'a ɲini jamana ɲɛma fɛ lɛni a ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila a ka t'i yɛrɛ furakɛ barisabu ka da ka kɛnɛya ka gwɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye yala nin ye olu ka kuma de lamɛnnen ye sa wa n'a y'i kunda Angleterre faaba Londres kan ka t'i furakɛ sa wa o ɲininkali tɔ min kɔni bɛɛ nka nin ta siɲɛ fɔlɔ Muhammadu Buhari ka taa Angleterre faaba la Londres k'i yɛrɛ furakɛ barisabu ka da ka sen dɔ fɛ a y'i to congé senfɛ ni k'o kɛ kalo 2 ye a baara ta congé kun ye kalo 1 ye fo a kɛra sababu ye ka Nigeria ka denw bɔ u taabolo kan a bɛna waati jumɛn kɛ Angleterre faaba la Londres o fɛnɛ ma fɔ maaw ye nka Nigeria jamana kɔni kɔnɔ jamana ɲɛma ka bana ko a tɛ taa kuma caman kɔ barisabu ka da ka san 2010 maa min kun bɛ jamana ɲɛmaya la Umaru Yar'Adua ale tora o cogo de la fo ka taa dabama ka wele se a ma ka to fanga na bana min kun bɛ a la a dogolen kun don furakɛli ma ɲɛ a sara ka to fanga na ka si to san 50 ani san 8 na a ka danga jamana ɲɛmaya jɔyɔrɔ la o kun ye Jonathan Goodluck ye o sina ka na nɔ na k'a ka mandat tɔni kɛ ni ka sɔrɔ ka kalata wɛrɛ labɛn san 2011 ka mandat wɛrɛ sɔrɔ ale de bira bi Muhammadu Buhari fɛ n'a fɔra k'o fɛnɛ ka bana ko kuma cayalen don taa ni ka segin tɛ ka ban a bɛ Nigeria ka denw kɔnɔ quoi. Farafinatɔnba Union Africaine u b'a fɛ yɛlɛma ka don Farafinatɔnba Union Africaine ka baara taabolow la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka bɔ dala kumaw ni ɲɔgɔn ye banbaliw la ni ka kow yɛrɛw kɛ kɛnɛkan jalaki la sa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Farafinatɔnba Union Africaine bɛ baara kɛ ni musaka min ye wali to du min b'a damɔsɔ kuma bɛɛ aw ni diɲɛseleke naani setigi jamanaw nazara jamanaw olu de bɛ wari ta k'a kɛ ka Farafinatɔnba Union Africaine dɛmɛ a bɛ maa kuma da gere o de kosɔn Farafinatɔnba Union Africaine san 2016 juillet kalo la u farala ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ka jamana ɲɛma dɔ sugandi Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame ka baara kalifa a la a ka maa faamuyannenw bara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka hakili jagabɔw kɛ ka na ni fɛɛrɛ kuraw ye cogo min bɛ se ka kɛ yɛlɛma ye Farafinatɔnba Union Africaine bina k'u kan Paul Kagame ni maa minnu barala ɲɔgɔn kan k'o baaraw kɛ janvier kalo tɛmɛnen Ethiopie faaba la Addis Abeba Farafinatɔnba Union Africaine jaba la yɛrɛ la a ka jateminɛ gafew a y'u ta k'o di Farafinatɔnba Union Africaine ma wa Farafinama ɲɛma caman fɛnɛ y'a jira k'a fɔ baaraba kɛra a kɔnɔ siraw minnu jira la Paul Kagame ni a nɔfɛmaw fɛ baara kɛlen la n'a tora ka minɛ bɛɛ Farafina ka ɲɛta bɛɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nafolo min kan ka bɔ diɲɛseleke naani setigi jamanaw bolo ni o bɛ kɛ ka Farafinatɔnba Union Africaine dɛmɛ o bɛ bin ka bɔ yen o de kosɔn dimanche mɛ kalo tile 7 tɛmɛnen Farafinatɔnba Union Africaine tɔnden caman jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kigali Rwanda faaba la Paul Kagame fɛ yen ka lajɛ fɛn minnu fɔlen don jateminɛbaw fɛ rapport kɔnɔ a bɛ se ka wale cogo min Donald Kabiruka ni o ye Farafina warisoba Banque Africaine pour le Développement badi ɲɛmaakɔrɔ ye ale y'a jira k'a fɔ Farafinatɔnba Union Africaine ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛ walasa a binnajanw minnu kɔrɔ ka tɛmɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nafolomugu min ni Farafinatɔnba Union Africaine kan ka baara kɛ n'o ye k'a fɔ de ye ko nazaralatɔnba Union Européenne k'i jɔ ni o ye wali kelen o faama ye a bɛ baara gwɛlɛya Musa Faki Mahamat ni ale ye Farafinatɔnba Union Africaine Commission ɲɛmaakura ye ale y'a jira a ka laɲiniw na k'a fɔ Paul Kagame ye fɛn min fɔ n'a ye sɔnni sigi a kan jago nasira bɛ se ka dayɛlɛ Farafina jamanaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ko k'a lajɛ k'o don bala barisabu ka da kan ko Farafinatɔnba Union Africaine wali kelen Farafina jamanaw u kɛn bɛ k'o bɛn k'a don u ni diɲɛseleke naani jɛkuluba ni ɲɔgɔn cɛ min ɲɛsin bɛ jagoko ma Organisation Mondiale du Commerce OMC u kɛn bɛ k'a fɛnɛ don u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ ko
ko munna farafina jamanaw yɛrɛ dama t'a don ni ɲɔgɔn cɛ nin sigi in kɔfɛ farafina tɔnba union africaine ka lajɛ min bɛna na ni o bɛna kɛ farafina tɔnba union africaine jabala yɛrɛ la Addis Abeba Ethiopie faaba la o bɛna lajɛ hali bi ka jateminɛ kɛ a ko k'a bɛ se ka wale cogo min. Emmanuel Macron a si bɛ san 39 na ale de bɛ kɛ Faransi jamanaw na denmisɛnnin ye min ɲɛ fanga ta Faransi jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔba dɔ kɔfɛ ni o ye Louis Napoléon Bonaparte ye. Emmanuel Macron a ye furu kɛ maa min y'a furumuso ye o ye Brigitte Trogne a yɛrɛ ka lɔgɔli karamɔgɔ kɔrɔ maa min na ni a bɛ kalanso la maa min kun b'a kalan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransikan na professeur de français Brigitte Trogne muso in ni Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ san 24 don a ka kɔrɔ ni Emmanuel Macron ye wa kunnafoniw y'a yɛrɛ k'a fɔ muso in ye den saba sɔrɔ furu dɔ la nka ka Emmanuel Macron to a bolo kalandenya la Emmanuel Macron y'a daraki a cɛ la ka den saba to a n'a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Emmanuel Macron fangaɲinijakulu min wele ko PSI ni o ye François Hollande ka fangaɲinijakulu ye o tɔnden kun don ka taa se fɔ san 2009 ma san 2012 Emmanuel Macron a kɛra François Hollande ka secrétaire général adjoint jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la ni o ye Élysée wa Hollande yɛrɛ a masurunama kɛrɛnkɛrɛnnen don a ka denmisɛnnin mandi fɛnɛ don o tigalo de la san 2014 Emmanuel Macron a kɛra ministre min ɲɛsin bɛ jagokow ni izininkow ma fɔ ka taa se subahana manjinkow ma a nana ni sariyasen dɔ ye min ye tɔgɔba kɛ Faransi jamana kɔnɔ fɔ sariyasen yɛrɛ a tɔgɔ dara o ka ko la loi Macron in a kun bɛ kuma sariya caman de kan sariyasen 300 ɲɔgɔn na nka ka kuma fanba kun bɛ boli fɛn min kan o ye baarako ta fa ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransi ka denw ka dimanche donya baara a kun bɛ nɔgɔyaba don o la ani sufɛ baaraw o tɛmɛnen kɔfɛ cakɛda k'a fɔ k'a bɛ sin ka baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ lajɛlen bila ni u kama ko licenciement collectif a b'o fɛnɛ kɛlɛ avril kalo la san 2016 Emmanuel Macron a ye a ka hakilina sigi sen kan ni ka tɔgɔda ko en marche wa a ye jamana ɲɛmaya ɲini n'o de ye taasira filaw minnu bɛ politiki binna k'u ka Faransi jamana kɔnɔ ni o ye gauche ni droite ye kini ni numa a y'a yira k'a fɔ ale tɛ nin si la a bɔra jamana ɲɛmayaso la gouvernement ka ministeriya dabila ka bɛn ni uti kalo ye kalo damadɔ o kɔfɛ a nana i kanbɔ k'a fɔ a bɛ jamana ɲɛmaya ɲini avril kalo tile 23 tɛmɛnen tako fɔlɔ kalataw la jamana de fanba ka danaya dara ale ni musolaka min kan o ye Marine Le Pen ye barisabu ka da ka tako fɔlɔ la kɛmɛ sara la Faransi ka denw na 24 ngwari kelen o de ye kala da a ye o tɛmɛnen kɔfɛ François Hollande ka fangaɲinijakulu ni o ye PSI ye olu minnu ma se ka nɔbɔ olu farala kan minnu bɛ droite fɛ ni o ye les républicains ye Nicolas Sarkozy ka fangaɲinijakulu olu ka cɛbɔ François Fillon fɛnɛ ma se ka nɔbɔ olu fɛnɛ farala kan bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka Marine Le Pen kɛ gɔn kelenna bila ye ka sabu kɛ maa caman bolo Faransi ka denw na n'a tora ka na jamana ɲɛmaya la bɛɛ siya woloma kɛlɛ bɛ wuli Faransi jamana kɔnɔ fɛn min dora Emmanuel Macron ɲɛ sa o ye de wasabulo kɔnɔ a bɛna se ka wasaden fanba sɔrɔ walasa ka hakilinaw ka se ka sabati wa n'a ma ɲa k'a fɔ a tɛ fangaɲinijakulu la fo n'o y'a sɔrɔla PSI fangaɲinijakulu François Hollande ka fangaɲinijakulu maaw farala a ka se ka majorité sɔrɔ wasabulo kɔnɔ. An karamɔgɔba Asseid Sherif Usman Marani Haidara ale ka san 62 o sɔrɔli san kunbɛn ɲaɲani kadara kɔnɔna na Ansardine National a section 2nan u ye joli di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka kɛnɛ ɲaga ni ka a ɲaɲari bonya halisa a kɛnɛ sigira sen kan kari don de joli di soba kɔnɔ Kɛnzanbugu Tata Ture Baba Keita Sherif la Jabaraniso tɔgɔ la an ka ɲɛjɔw ka sɔrɔlenw na. Kabini menkalo kile saba Fédération Ansardine ye wuli ka jɔ boloda o de kadra kɔnɔ Ansardine bolofara min sigilen do commune de la olu ye lajɛrɛba boloda ka bɛn ni karidon ye menkalo kile 9 u y'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni u jeli di Bamako jeli di soba la o min sigiyɔrɔ bɛnnen do Kɛnzanbugu ma a kɛra wuli ka jɔba ye min senfɛ a ka ca ni mɔgɔ 300 ye minnu y'u jeli di ka bɛn ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye jeli di soba ɲɛmɔgɔba ale y'a ka nisɔndiya yira nin kɛnɛ in kan. Ni jolita in comme a fɔra cogo min ni ye a san 6 de mais a symbolique de ka bon kojugu sabi a bilalen do laharama min kun kɔsɔ o ye an karamɔgɔba Asseid Sherif Marani Haidara o ka bangeni anniversaire a b'o de kun kan donc ni y'o san 62nan ye donc une activité traditionnelle de l'eau, en beau de fort. Parce que en Sardaigne, il y a la Wilakama, sans eau sans pour que nous jolidine. Après à quel banque de sana. Na fama mi rebeni jolidine na zinataina. Comme nya fa wechokomi, en flaka bo grève bamina. Ngo chama banabalo chama de be mun ka opération tun programmer leno.
mais k'a sababu kɛ joli dɛsɛ ye joli tanya ye u ma se ka programmer donc o y'a nafaba dɔ ye an bɛna don sunkalo min fana na sunkalo ye wagati gɛlɛmanba y'an bolo yan dɛ sunkalo kɔnɔna na jolidilaw bɛ dɔgɔya kojugu jolidilaw bɛ dɔgɔya kojugu donc an bɛna stock ba min kɛ bi parce que mɔgɔ mun joli bɛ taa ka taa bi a bɛ taa fo mɔgɔ 350 la o ye min fɔra an ye fɔlɔ dɛ parce que mouvement bɛ sen na mɔgɔw bɛ ka continuer ka na donc o stock ba min bɛna kɛ n'ala sɔnna n'o joli lasagona k'a sɛgɛsɛgɛ a bɛna se k'an permet ka cap dɔ latɛmɛ sunkalo fo ka taa se sunkalo tile 15 ma a bɛna na an joli ko mago ɲɛ. Ni lajɛra in senfɛ Ansardine tɔndenw u ye ɲɛfɔli kɛ jama ye jɔyɔrɔ min bɛ Ansardine na jamana ka yiriwa sira kan fo ka taa se seko ani donko ma jamana kɔnɔ. An bɛ CNTS la 15 mugu Banque de Sang an bɛ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka anniversaire hukumu kɔnɔ joli min bɛna di pour que ka maliyɛnw sauver ni an ye a ta ko 6nan de la san o san an bɛna a kɛ cérémonie ba ye anniversaire cadre kɔnɔ sinon san kalo 12 kɔnɔna la calendrier de bɛ Ansardine yɛrɛ bolo kalo kalo bɛ commune dɔ désigner o b'a ka comité délégué ka na mais a cérémonie ba bɛ kɛ mai kalo de la anniversaire cadre kɔnɔ an b'o de la bi o jamaba de filɛ a sɔgɔmada in na. Kɛnɛ yɛrɛ sankɔrɔtara n'a fa a n'an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale denmuso yeli ye n'o ye Seyda Asitan Haidara ni bɛɛ b'a fɔ a ma makɔrɔba o senfɛ a ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin jama ma ni ka sɔrɔ ka laban ka t'i ɲɛ da jelidi soba yɛrɛ kɔnɔnaw kan. Vraiment dantɛ ni nisɔndiya la dantɛ ni sewa la an bɛɛ de nisɔndiyalen don sabula ni barajiba de bɛ a la ni i b'a fɔ i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ de kisi ka bɔ saya ma parce que joliko problème ka bon kosɛbɛ surtout an ka jamana in kɔnɔna la yan nɔ k'a ye k'a fɔ ni jamaba in bɛɛ bɔra ka na u joli di ala de kama u mana di wari kama u mana di foyi kama fo n'a kɛra u karamɔgɔ ka bangeli nisɔndiya yirali ka na u joli in di joli in fɛnɛ de dun bi ta ka kɛ mɔgɔ la mɔgɔ minnu dɛsɛlen don ni a ko problème b'u la a bɛ kɛ i n'a fɔ u ye olu ni kisi ka bɔ saya de tɔɔrɔ ma danti a baraji la. Lajɛra yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni démonstration taekwondo ye min n'a kɛra commune de Ansardine mɔgɔw fɛ. Sani an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ ali bi an bɛ to an karamɔgɔba Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka san 62 o anniversaire ɲaɲani kadaraw kɔnɔna na. Dɔgɔnɔw ka jɛkulu ni o bɛ wele ko association teriya tɔn olu fana ye siɲɛ 10 o kɛnɛ dɔ sigi sen kan sibiri tɛmɛni Bangoni Janginɛbugu la mɔgɔba caman o sera ka bɔ ka kɛnɛ in lasɔrɔ Cherif la Jabaraniso tɔgɔ la Bubakar Tarawele Samba Tarawele an k'u ka sɔrɔlenw ɲamada. Cogoya min na ka se ka dɔ fara an fa an karamɔgɔ Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka san 62 sɔrɔli ɲɛnajɛ okumu kɔnɔna ye association teriya tɔn n'o dɔngɔnɔw ka tɔn dɔ ye olu fana ma to kɔ nin ko in na olu ye siɲɛta belebele labɛn Bangoni kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen siɲɛtala 8 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko in kɛnɛ kan éliminatoire tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'o ye ɲɛbila baara siɲɛtaw ye Fuseni Tesuge ale ni Amadu Kologo olu nana ɲɔgɔn sɔrɔ kulo kuncɛyɔrɔ la n'an ko a ma final a ko tora Amadu Kologo ta la ale wulila jɔ ni sebaya ye 7000 ale y'o sɔrɔ jɔyɔrɔ filanan ani sabanan Fuseni Tesuge ale ni Tare Daw olu nanu jɔ ye. Nisɔndiya ka bon an bolo wula in na kosɛbɛ ka bɛn ni bi wula in na ye teriya tɔn mɔgɔw ni o ye an ka dɔgɔnɔw ye minnu bɛ tɔn kɔnɔna la o y'a ɲini k'u bɛna siɲɛta kɛ ka jama bɛɛ lajɛlen nisɔndiya nin ye san o san de ye u bɛna ka na jama nisɔndiya vraiment jama bɔra baara yɛrɛ bolodara waati mun na a bolodara waati kuma mɔgɔ bɔra bɔ kuma fana na et puis baara kɛcogo ɲɛna an nisɔndiyara kosɛbɛ parce que an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa international ɲɛmɔgɔ la ka na national ɲɛmɔgɔw la ka na se n yɛrɛ ka président ma n'o ye Basaro Fofana ye an bɛ dɔgɔnɔw fo kosɛbɛ équipe caman jouera nka ni Ala sɔnna ma équipe mun gagnera o ye waranikala ye parce que waranikala ni sama de tun bɛ ɲɔgɔn na mun gagnera o ye Amadu Kɔlɔgɔ ye vraiment bɛɛ y'a ye tiɲɛ la a kɛra nisɔndiyaba ye a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔ mankan foyi ma bɔ a la woyɔ ma bɔ a la. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka si ni kɛnɛya di an n'an karamɔgɔ ma halisa ka san ɲɔgɔnna caman fara a n'a si kan san 62 Ala k'o ɲɔgɔnna caman fara a n'a si kan yarabi Ala ka ayiro kɛnɛ to an kɔrɔ Ala ka baara in bɛɛ lajɛlen sabati an bolo a tɔ minnu bɛ kɔfɛ Ala k'o bɛɛ ɲɛ an bolo ni kira n'a somɔgɔ hɔrɔma ye vraiment dan t'an ka nisɔndiya la an fari fonnen don wula in na kosɛbɛ ka sababuya kɛ karamɔgɔ ye san 62 sɔrɔ nka ma ɲini Ala fɛ o ɲɔgɔnna caman Ala k'o fara an n'a si kan. An b'a Ala fo bi ka Ala barikada parce que salon nin kɛnɛ kelen in kan yan nɔ an ye Ala deli k'Ala ka ɲinɛ ta yira an na
tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiyaba de b'an na bi tiɲɛtala ninnu u bɛna ka na an ka anniversaire diya an bolo san o san vraiment an b'Ala fo k'Ala barikada u ka nali ninnu na an b'a ɲini Ala fɛ san caman u ka nin kɛnɛ in sigi karamɔgɔ ye quoi an b'Ala deli fana Ala ka sijan ni kɛnɛya di karamɔgɔ fana ma Ala ka san caman fara si in kan Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ. Tamni an b'o ɲɛsin an balima dɔgɔnɔw ma n'o ye kadɔw ye u ka tɔn in vraiment an b'u fo k'u barikada u nana an karamɔgɔ nisɔndiya ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen nisɔndiya an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u yɛrɛ nisɔndiya u ka jɛ Ala ka barika don a la san caman san o san u bɛ na nisɔndiya ni siɲɛta duman ye ka tila tuguni ka wari bɔ k'a di ka cadeau kɛ an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ bangebaaw ye vraiment dan foyi t'u la an bɛ a ɲini Ala fɛ hami minnu b'u la Ala k'u ka hamiw dilan u bɛ min ɲini diɲɛ kɔnɔ ani lahara Ala ka nɔgɔya u ye Ala ka labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn fana nana ka na kɛnɛ in bonya an bolo an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ ye n'o ye Seydi Cherif Usmane Madani Haidara ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani an bamusow minnu nana kɛnɛ in bonya an bolo ani Nafisatu ninnu an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san caman yira an na anniversaire ɲinan ye san 62 ye k'o ɲɔgɔnna 100 caman yira an na Ala k'o kɛ an ye. Ni siɲɛtaba in ɲɛnajɛ okumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ association teriyatɔ maaw u ye donbolo kɛ an karamɔgɔ Cherif Usmane Madani Haidara ye ani a ka denbaya ye n'o bɛ tali kɛ kuranɛw photos ani fɛn caman la an bɛ maaw hakili lajigi k'a fɔ ɲinɛ anniversaire tagabolo bɛ fɛn min fɔ sa silamɛya a bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka se ka taa ɲɛ kofɔ cogoya min na. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛɛ laseli nata ni Ala sɔnn'a ma.